Bibi na anya kuma min fo jamana nyamgo nyana me sin ka fo anti nyine ka fo conflit politique bi ni mo ci élection économique tu no ñongo ci atanga la san be fanga la malite la fia sur le plan économique mo bi ga kuma nga kula nga ka ko inta ko refe ko ni malé kele du tout là de mais la san africain intégré ne la san européen di ça je vous le dis après soima kana soima atanga la san be Corvar kuna Corvar ici va kalama c'est le bastion des blancs Afrique te lafia Afrique l'autre te lafia bon toi vous irez mo ta la san na tout parce que c'est fa ko banque ma sera c'est là où on a monnaie unique là AES on a monnaie créée donc Alassane n'a pas banana toi boubou bon toi boubou a bétan ka yéreke ou mo otage là Alassane n'est plus utile pour les blancs Alassane a maintien qu'on tuer c'est pas ko banon al ko ça Alassane mura 417 milliards de juruta bi ngana parce que c'est pas ton bébé juru Alassane là ça fait ko buka c'est pas juru toni be do Alassane a université ni mununa ni a bayri c'est ka fo il y a ici 6 vecteurs aériens où a fait des hélicoptères d'attaque, des chasseurs qui sont là, et des drones de surveillance. Hélicoptère Belgique, à 350, à partir de 350 à basse altitude. Parce que l'hélicoptère à partir de 350, 250 km à l'heure. Donc avec une vitesse ascensionnelle là, qu'a ennemi identifié. Mais il va la continuer, mettre dans les boulots. Mettre dans les boulots, il va faire SUT de bala, balkumaba de dos. Donc allez Belgique, parce que mon nombre de coups de frappe de coffre. Donc, il faut jusqu'à basse altitude. Maintenant, il faut jusqu'à basse altitude. Oui, Béjou ni moi mon drôle le tirer. Mais au cas gros moyen baba nous, mais qui fait sans fait. Mais Migi Béjigi, Migi Béjigi jusqu'à altitude. Donc, ni déterminé que ça fait. L'armée AES et l'armée Mali a montré vraiment sa suprématie militaire. Billahi, c'est une armée professionnelle. Ni avion ni juste à poser pour la guerre. Il y a des bardons qui font ce qu'il va calmer quand on s'est attaqué. Et le code Digina, Migi be navetique, drone mi appuyé. Drone a champ d'action 150 km à l'heure. Et 150 km carré plutôt. Au 150 km de minute, on va se faire hélico informé. Parce que moi, nous sommes capables de nous faire mindo sera là. Ça veut nous y a donc solution talo comme c'est un mindo convagne. Donc drone a balade de l'autre convoi la jet à partir de 100 à 200 km. Il y a nous cassé. C'est un convoi qui était hautement surveillé. Donc quoi? C'est plus d'un millier de citernes. Dieu fait un bec mal. Et puis, convoi est essentiel de gacha. Mouna, pourquoi on convoi bon au bila? Ni gazole barbon bon à temenon. Attention, c'est la gazole soro. Gazole mobile, ni pompe à temenon. Il faut des injecteurs. Gazole be moumouga ke fiedi. Kana. Voilà ça tasma kata. Voilà to diesel moteur be soka démarrer. Mais essentiel déjà tasma baleta. Donc, nous, on va surveiller à 20 à 25 km maintenant du convoi. Sinon, on va bifli. Parce que l'ensorokati Mounoumbou boulot, elle a distancé 25 km environ. Donc, non seulement l'armée a convoyé, l'armée est convoi sécurisé, qu'on va aller à l'alentour maintenant de 50 km déjà, l'armée doit venir sécuriser. C'est jamais vu, Dien qu'on attaque. Mobile Bakeli Niko, Dien Calibrant Bekmala, Fiol Kumbala, Dédou Kumbala, Gazi Kumbala, Gazi Klingling Kumbala, Gazoil Kumbala, Essence Kumbala, Kérosène Kumbala, Abek Kumbala. De par là, quand Dama de nous convoie, façon à là. Donc, il faut être une armée professionnelle. Mais nous sommes là-bas. Donc, non, en tant que convoi là. Parce que Mouna, ou va attaquer un attaque, Mouna, ou attaquer un attaque. Parce que Mouna, ou convoi territoire comme Mouna. Beaucoup y a une attaque. Mouna, chaque fois, convoi va attaquer Douana. Douana n'est pas correctement attaquer. Parce qu'il y a un point GPS de Boubou. Nama fora ni mpor nina ama fo yala alu bi se ka GPS ki anga système nuna ka signal de terrorisme mais on ko ba attaquer ni zone gelen la armée buntini de ke folo à 20 km de Kadjana ka yoro nettoyer ka pampip ka soka convoi blaka teme mais mouna signal be bomi mo signal be ko va territoire de ka mais alors que quand vous êtes dans une union économique il doit avoir une union sécuritaire. Alors, c'est un partage quand nous avons. Moi, je suis un peu de convateur qui est un Kassokana. Ou bien, Joila, ou bien, il y a un Katangela. Kassokana, Sangana, Kajana, Fanfala, Nasrada. Mais nous, gauchons de Corvardi. Donc, ça ne peut pas aller. Ni Mali, moins de ni Mali, moins ni. Attends, la Sanbe Fangala. Ni Dougounti, on l'a fait. Attends, la Sanbe Fangala. Anti Lafia. Ou ni attaquer nous Tipan. Ni attaquer nous Tipan. Donc, bi alhamdoulilah, qu'on va donner, qu'on va, il y a une qu'on va donner, nettoyer les kera.
Fako de don nettoyage de kɛra. Donc n'a sɔrɔ convoi ko kɔni don. On va donner an ye ko na an bala ka mɛ fɛnɛ ko an ka finitigiw ye wuli ka jɔ sabati min ye Yad Agali ka cousin dɔ sa i bɛ dɔ kalamo la. Non olu bɛ histoire kelen de ye o convoi min tun b'a ka dun fɛnɛ o y'a sɔrɔ fɛnɛ an ka gasoil b'a ka dun ne ye kuma dɔ fɔ o don mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ non gasoil bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na ne m'a fɔ gasoil tɛ bɔ Côte d'Ivoire dɛ n ko en général an bɛ taa essence de ta Côte d'Ivoire ka na gasoil bɛ bɔ Sénégal fɛ n bɛ nin fɔ a tigilamɔgɔ ye ne m'a fɔ mɔgɔ si ye n ko Mali tɛ gasoil ta Côte d'Ivoire bolo n ko nin ma n ko en général n'i yɛrɛ convoi escorté yɛrɛ nafa jumɛn b'a la an ka bɔ nin système na an ka système de pompage dilan ni problème ye dugu caman sɔrɔ mais est-ce que n'o fana ma sécuriser mais ka sécuriser tout de chaque difficulté doit être une opportunité pour un pays ni ɲɔgɔn kɛra Éthiopie la o Éthiopie en 70 mais nin kɛra avec les Érythréens ni convoi kun bɔra k'a bɛna Addis Abeba u tun b'a bombarder kuma bɛɛ mais Éthiopie a dû trouver un accès avec un pays voisin Éthiopie chemin de fer de gland ka chemin de fer gland ka na fa ka yɔrɔ la ni ɲɔgɔnna kɛra Bolivie avec les Chili et consorts là en 2003 mais ni Mali ka opportunité de ye o Irisiw bɔra ka 200 000 tonnes mun d'a ma n'o ye 200 millions de litres de gasoil ye 200 millions de litres de l'essence mais n'a nana Conakry port la Conakry ni Mali ɲɛ tunga yɛlɛn de Conakry a plus de 3 régions littorales min ni port bɛ yen n'u mago t'a la Mali bɛ se ka aménager k'a ka port sec Sékou Touré nin fɔ depuis 1962 Sékou Touré nin labɛn ka chemin de fer projet di chinois ma tubabu ye Sékou Touré gɛn ka fɛn min Modibo Keyita la wuli joona mais a problème kelen nalen filɛ i sigi donc ni carburant nana Guinée port la Conakry port la u bɛ se k'a ta camion na Mali bɛ système de pompage dilan Kuré Mali ni Bamako cɛ ça fait 100 km mais donc u bɛ se ka taa système de pompage dilan Kuré Mali donc ka pipeline don a la ka na bila fo Narena maintenant camion min n'a ta parce que mɔgɔ man ka essence surunya duguba kɔnɔna la i bɛ 30 km 40 km bila ni duguba kɔnɔna cɛ on n'a pas besoin de tout ça et Irisiw bɛ carburant d'anw ma 150 francs dɔrɔmɛ 30 dɔrɔmɛ 35 n'an ye nin baara ɲuman in ka na n'a ye donc carburant bɛ se ka feere Mali la 55 60 Irisiw carburant b'an partenaire baden de bolo a bɛ Irisiw bolo a bɛ Turquie bolo a bɛ Chine bolo mais pourquoi an tɛ bɔ ninnu ka axiw kan mɔgɔ min ka port dabɔlen don blanchiment capitaux kama Union européenne m'a fɔ ka liste la ko Côte d'Ivoire ɲɔgɔn tɛ blanchiment de capitaux la u bɛ nin wari minnu minɛ essence suɲɛlen don de Europe a bɛɛ ye bateau minnu détourné Europe u bɛna n'o de Côte d'Ivoire port la n'u nana Côte d'Ivoire port la u b'o mun feere tugun u bɛ tila k'o de ta k'o don politique kɛlɛ la Cameroun président Boni fɛn tɔgɔ ye di Paul Biya ninnu ka 8e mandat ni 9e mandat c'est pour acheter maintenant la conscience mentale de nos politiciens nin port nin bɛɛ wari bɛ tila ka don an yɛrɛ de la tubabu ka entreprise don a bɛɛ ye bolo de ta de donc an k'an yɛrɛ sama ka bɔ nin fɛn ninnu ma n'an bɔra la an bɛ taa forêt bawulen kɔnɔna la an bɛ se Soribugu kuma min na maintenant Yadi Agali yɛrɛ cousin o de tun bɛ yen a kelen tun tɛ yen dɛ ani FLA mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yen mɔgɔw y'a ɲininka ko mun na ko Algérie an ka dronie bon n k'a sɔrɔla nin de fɛ ni mɔgɔ kelen de tun bɛ réunion na Algérie an ka dronie min bon Algérie Mali ye ninnu de ye réunion na u kumakan ta u ko k'u bɛ taa blocus sigi et c'est vrai vers le sud de Mali e bɛ Algérien ye cogo di Algérien bɛ taa na jadisiya kɛ Mali la cogo di o tuma na jadisiya segin Algérie Algérien bɛ se ka bɔ Algérie cogo di fo Tezawaten kana fo Soribugu la fo Kita ni Malien dɔ m'a bila ɲɛ a bɛ se ka kɛ yan Malien dɔ de ye plan d'action d'a ma Malien dɔ de ye renseignement d'a ma Malien dɔ de y'a ni mɔgɔw bila contact la Malien ka sabali sa mɔgɔw an ka ɲɔgɔn ɲininka o de y'a to ne b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wari don renseignement civil la ni kɛlɛ ye combat civil de c'est pas militaire Maliens bɛ ka ni kɛlɛ kɛ sɔrɔsi kɛlɛ tɛ dɛ civil kɛlɛ de don mais en tant que an bɛ ka kɛ sɔrɔsi kɛlɛ ye an tɛ ɲɛ sɔrɔ f'an ka kɛlɛ kɛ civil kɛlɛ de entreprise de kan ka nin financer et 1000 milliards ye joli 1000 milliards ça fait est-ce que b'a kalama fɛn 1 milliard ça fait 1000 millions o 1000 millions a kɛtɔ ni mɔgɔ min renseignement d'i ma terroriste ka se ka kunnafoni ɲuman d'i ma 1 million kelen d'a ma ça fait 1000 informations terroriste ninnu bɛ wari de fɛ u b'u faso janfa wari de kama n'i ye wari di u kɛrɛfɛ mɔgɔw fana ma o fana b'u labila ni mɔgɔ minnu filɛ ne bi bi in na a bɛ se ka a bɛ 40-50 millions i b'o da u kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ k'u d'i ma f'i da yɔrɔ hali jamana ɲɛmɔgɔ tɛ sɛgɛn u b'u siri u ye koli ka t'u di 30-40 millions il faut k'an ka wari don renseignement civil de la n'i ye kunnafoni ɲuman kelen di tu as 1 million mɔgɔw bɛ ka taa sa damanda la mɔgɔw bɛ ka taa Sahara sanfɛ e man'i to hali i ka damansen na n'i ye terroriste ɲɛmɔgɔ kelen ye 1 million 2 millions 3 millions ça ne coûte même pas 2 milliards a tɛ 2 milliards tiɲɛ jamana kun tɔgɔ t'a la jamu t'a la a tigi ka code alphanumérique bɛ se ka k'a la i dan k'a tɔgɔ a tigi tɔgɔ daminɛ ni code dɔ sigi a la dɔrɔn a ka wari bɛ fili KGB bɛ marché ten de FBI bɛ marché ten de u ka renseignement bɛ diɲɛ fan bɛɛ mɛ mɔgɔ si t'u dɔn i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn dɔn i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka wari bɛ viri i bɛ wari sɔrɔ i bɛ taa renseignement civil de bɛ se ka kɛlɛ in ban
ni lɔgɔtigɛla ye mɔgɔ min ye kungo kɔnɔna la a k'a fɔ ni l'information surlen don i ka wari avance bɛ d'i ma ni information tombera i ka wari tɔ bɛ d'i ma ni terroriste ba minnu bɛ yen a kunkolo bɛ bila prix la a bɛɛ tɛ marifa ta kun an bɛ tila nin ko la hali an tɛ fɛ Mali kan ka taa ni arrangement civil de ye bi ne bɛ min dɔn dɛ kɛlɛ in an ye nin kalan de kɛ maa ma bɛ criminologie kalan kɛ i sibɔ kalama ni sécurité communautaire nin i b'a kalan kɛ la sécurité internationale la sécurité communautaire